Yani kabila den ɲumani na den ɲumani k'i teri ye. Yani kabila dagantigi la dagantigi k'i teri ye. Den ɲumani k'i teri ye walasa i ka kobaw turufe. Ala de den ɲumanu barika makana bila den ɲumanu na. Olu de ye den ɲumani baarakɛlalu de ye den ɲumani ye. Olu de ye den ɲumani maliyɛn musolu de ye den ɲumani ye. Olu de ye den ɲumani dɔnkili duman daba ye den ɲumani ye. Olu de ye den ɲumani ne ka fanu de ye den ɲumani ye. Yani ka fi bɛ den ɲumani kɛlɛ den ɲumani k'i teri ye. A ka fini don cogo kopi ye a pariliɲaw valide a tagama cogo imite parce que ale de b'a gere ye ani mɔgɔ ka ko tɛ kelen ye. O de ye den ɲumani ye. Ala den ɲumani farafin musolu de ye den ɲumani ye. Den ɲumani Europe musolu de ye den ɲumani ye. Den ɲumani Amerikɛ musolu de ye den ɲumani ye. Den ɲumani Asiatikilu de ye den ɲumani ye. A ye fara den ɲumani na a ka ko ni mɔgɔ ka ko tɛ kelen ye. Bɛɛ ka fara den ɲumani na a ka fini